IYTV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a y'aw bisimila an ka bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔna la. Bi bakurubaw filɛ. Lajɛ dɔ waleyara Kayi yɛrɛmara kafo fɛ min bɛ tali kɛ mairie sɔrɔw kan. Kayi sigida ɲɛmaw n'a bɛ fɔ olu ma force vive de la région u ye lajɛba dɔ kɛ jagokɛlaw tɔgɔlasoba kɔnɔ walasa k'u ka dɛmɛ ɲɛsin Mali finitigilakaw ma. Kayi ni funteni jugumanba in kɔrɔ nakɔ baaralaw ka kɛta ye jumɛn ye? A y'aw bisimila ko kura i n'a fɔ n y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na Kayi yɛrɛmara kafo ye lajɛ dɔ kɛ arabadon mai kalo tile 6 san 2026 walasa ka jɛlenya ni tilennenya yira foroba musaka labaarali kan. Gamala Kuyate ale tun bɛ yen nɔ IYTV tɔgɔ la an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. Kayi yɛrɛmara kafo ye lajɛ dɔ kɛ arabadon mai kalo tile 6 san 2026 mairie kɔnɔ min bɛ tali kɛ mairie sɔrɔw kan. Ani a ye baara minnu kɛ ani baara minnu ma se ka kɛ san 2025 kɔnɔ. An bɛ activité mun na bi a bɛ fɔ a ma restitution publique ou bien dɔw b'a fɔ débat public sur le compte administratif du maire. Donc compte administratif ye gafe de ye sɛbɛn de don mairie ye baara minnu boloda san tɛmɛnen na a sera ka minnu kɛ a ma se ka minnu kɛ kun jumɛn na a ma se k'u kɛ sɔrɔ mun bɛ mairie la nin bɛɛ de bɛ ɲɛfɔ jama ye parce que jama baara de don ni jama y'i bila baara la a bɛnnen don waati ni waati aw ka ɲɔgɔn kunnafoni o de bɛ na ni danaya ye aw ni ɲɔgɔn cɛ donc o de y'an lase bi ka Kayikaw wele ka kunnafoni d'u ma u y'an bila baara mun na an sera ka mun kɛ a la sɔrɔ ta sira fɛ an sera ka mun kɛ a la dépense ta sira fɛ bon gɛlɛya minnu b'an kan n'o olu y'an bali ka se ka fɛn dɔw réaliser olu fana ka ɲɛfɔ jama ye. Ni lajɛ kofɔlen ma da mairie sɔrɔ dɔrɔn kuma ma nka a nana ni hakilina falen min ni ɲɔgɔn bila sira caman b'a kɔnɔ. An filɛ ni san kura mun kɔnɔ an ma se ka minnu kɛ don in na san tɛmɛnen 2025 la an bɛ se k'olu baara continuer pour que an ka se k'olu kɛ bon an ye baara kuraw yɛrɛ fana boloda 2026 in kɔnɔna la o ye baara camanba de ye parce que o baara minnu bolodala an bɛ se ka Kayi suguba yɛrɛ ta parce que Kayi mairie a b'a fɛ ɲinan san kɔnɔna la ka pavé kɛ Kayi sugu kɔnɔna la ɲinan san kɔnɔna la 2026 o baaraw b'an bolo a bolodalen don gafew bɛ sen na administration niveau la donc an b'a fɛ ka sugu fana caman bɛ yen an b'a fɛ ka hangar k'u la yaya Lafiyabugu sugu b'a la Kayindi sugu b'a la sugu camanba Bɛnkunda sugu b'a la an b'a fɛ ka hangar k'u la donc an b'a fɛ fana ka magasin dɔw fana jɔ 2026 in na an b'a fɛ ka sira caman recharger 2026 in na pour que tɔɲɔ kana mɔgɔw lasɔrɔ bon hali curage filɛ nin ye sisan an filɛ fossé labɔ la sisan depuis samiya banna Kayi mairie y'i kɛ fossé labɔ kan et puis an ye manœuvre temporaire caman de recruter k'olu bila fossé dɔrɔn kama u bɛ baara la fossé kɔnɔ depuis samiya banna fo sisan les grandes artères là aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛɛ bɛ k'a ka curé a bɛɛ bɔgɔ fana bɛ k'a ka cɛ. Kayi mairie ka nin wale laɲini ye walasa ka jɛlenya ani tilennenya yira foroba musaka labaarali la. Et puis u bɛ se k'an dɛmɛ ni hakilinataw ye parce que maire n'a ka conseil ye 37 personnes dɔrɔn de olu tɛ se ka dugu kungo bɛɛ dɔn donc dugudenw gɛlɛya bɛ minnu kan ni mairie hakili m'a ye olu de bɛ se ka se mairie ma ka ɲɛfɔli kɛ pour que mairie ka se k'a dɔn a ka plan d'action na ka se ka baara dugu baara bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o baaraw la mais n'i ye mɔgɔ bila ɲɛ n'i tɛ se a ma o bɛ na ni gɛlɛyaba de ye donc an fana bɛ yan an ka laɲini tɛ ka Kayikaw tɔɲɔ an ka laɲini tɛ ka ko kɛ Kayi n'an ni tɔgɔjugu bɛ bɔ mun na an ka laɲini ye Kayi ka yɛlɛn ka tɛmɛ Mali commune bɛɛ kan o de y'an ka laɲini ye donc o fana tɛ se ka sɔrɔ fo cɛsiriw ka kɛ ni côté bɛɛ ye dugudenw ka sɔn ka taxes sara a sara cogo la parce que an ka taxes mairie bɛ fonctionner ni taxes de maire tɛ nala ni wari ye ka bɔ a ka so k'a bɛ n'o don mairie da fɛ dugudenw bɛ mun sara maire bɛ o de la baara n'a baara la ko ɲuman a bɛ dugu nafa.
Ka kɛɲɛ ni waati laban ninnu gɛlɛya ye sibiridenw mɛ kalo tile 9 san 2026 lajɛba dɔ kɛra sigida ɲɛmaw ani jɛkulu ɲɛmaw fɛ walasa k'u ka dɛmɛ yira ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma. An ka jɛ an ka ɲɛmada Adama Mayiga ale ka sɔrɔlenw na. Sibirido mɛkalo tile 9 san 2026 Kayi jagokɛlaw tɔgɔlasoba kɔnɔ sigida ɲɛmaw a bɛ fɔ minnu ma les forces vives de la région olu ye lajɛba dɔ kɛ ni o kun bɛ tali kɛ ka se ka na u ka dɛmɛ don ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnyala ni waati gɛlɛnman ninnu kɔnɔna na. Lajɛ in kɛra Kayi marabolo ɲɛma ka nɔna bila ka ɲɛmaya kɔnɔ. Lamɛnw bɛɛ tɔgɔ la fɔlɔfɔlɔ mun bɛ yen o de ye baara jugu ninnu anw b'a condamné k'a fɔ ko silamɛya baara tɛ maa maa ne ka